Bura i ka ɲininkali diyara n ye. I b'a dɔn IATT Buwari Kone. Ne tun bɛ jouer an ka kɛnɛmani kan. Kɛnɛmani na Bolobala. Bar Harlem kɛrɛfɛ. Kɛnɛmani fila don Tata Bamakɔ kɛnɛmani ni yen kɛnɛmani. Ne tun bɛ jouer Buwari Kone IATT président. IATT président. O de taara ne ye Joliba la. O de taara ne ye Joliba la. Ka ne bolo minɛ ka taa ne di fa in. A kɛra ten. I taara Joliba la ten. I y'a daminɛ catégorie jumɛn na? N y'a daminɛ o y'a sɔrɔ n si tɛmɛna minimum kan. N y'a daminɛ cadeau fɛ. Effectivement. Ka taa junior la. Ne junior lama de taara san min na n kan ka taa réserve la. Joliba taara ne ye première la ko n ka taa entraînement daminɛ. Première mɔgɔ fɛ. Effectivement ne ta nacogo kɛra ten. Nacogo kɛra ten. O y'a sɔrɔ Yaba yɛrɛ bɛ yen. Hali Yaba fana tun bɛ yen. Yaba tun bɛ yen. I terikɛ. Olu tun bɛ minimum na. Olu tun bɛ minimum na. E bɛ cadet la. Bakari i ni jɔn jumɛn ye ballon tan Joliba la? I nalen Joliba la i nalen première la ko kɛra cogo di? I place sɔrɔli a gɛlɛyara? Bon a nɔgɔyara. A nɔgɔyara. Parce que u ye ne ni Juman Kamisu u y'an ani Demba Traoré. U y'an de ka test kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mamadu Konate la contre Real. A don Ala y'a balontan ɲɛ ka d'anw ma. Ne tɛmɛcogo filɛ. O y'a sɔrɔ Joliba kan ka taa Coupe d'Afrique yɛrɛ la. O san yɛrɛ bɛɛ. Effectivement. O san na u y'a yɛlɛ directement un an. Voilà u ye ne la directement un an. An tatɔ la Benin Coupe d'Afrique yɛrɛ la. O y'a sɔrɔ place tɛ ne bolo. Mais Keke ye ne essayé ne ni Libri Jérôme Manawa. En Africa de jouer a don. Effectivement ne sera k'o marquer. Keke ye place di ne ma. An taalen Benin Keke na joué premier match international la. Contre le Requin de Benin. C'était en 82-83. 82-83. Voilà. Match kɛra cogo di a wolo ye? Bon yen nɔ an gagné 1-0. Miliyari yɛrɛ de y'a bi kelen. Miliyari de y'a bi. An na Bamakɔ o kɛra 0-0. Era 0-0. Bakari ni dɔrɔn jumɛn ye dɔrɔn tan Joliba la i bɛ se k'i ka ancien coéquipier dɔw tɔgɔ d'an ma? Oui bon Ala ka hinɛ Seba Sangare la Seba b'a la. Seba. Suru Kuruman b'a la. Suru Kuruman a bɛ cogo di? Suru bɛ yen. Basi foyi t'a la. An mɔgɔw bɛna s'a yɛrɛ ma dɛ. Awɔ a b'an kɛrɛfɛ a ka gɛrɛ b'an kɛrɛfɛ mais sisan n famana k'a ye dɔɔni n tɛ basi foyi t'a la. A bɛ yen. Oui ani Miller u bɛɛ bɛ sigi an ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. Effectivement ne Seba ani Seba Kulubali ani Izo Jara ani Toni Mamadu Keyita Toni. Toni a kibaruya? Toni a bɛ yen ala dimanche tɛmɛnen samedi tɛmɛnen an bɔra ɲɔgɔn kan ne n'ale ni Yaba ni Izo Jara. An bɔra ɲɔgɔn kan jolibisi dɔ tun y'an invité an taara o ka invitation na. Komi an ka gɛrɛn dɔ bɛ Mɛnɛkura Marifin ka da la. N b'a dɔn n'i bɛ Marifin dɔn. An bɛ Marifin dɔn. Voilà Marifin. Des fois Marifin de y'a fɔ an ye k'an ka taa yen ko u ye invité len don o yɔrɔ la an ka jɛ ka taa yen. An taara sɔrɔ an yɛrɛ ka mɔgɔ sɛbɛ dɔ bɛ yen. Effectivement. D'accord. Bakari Jate Bakari ni Joliba la i ye titre sɔrɔ a ko kɛra cogo di? Bon n ye Coupe du Mali kelen sɔrɔ. Bon championnat hakili to o la quoi. O y'a sɔrɔ bon souvenir ko ne kɔni ma n ka souvenir ne ma souvenir ye n ka fɛn na quoi. Parce que a balidanko la Mali la n ma équipe fɔ dɛ. I ye championnat kɔni sɔrɔ? Awɔ n ye championnat sɔrɔ. I ye caman sɔrɔ? N ye championnat sɔrɔ a bɛ 4 ɲɔgɔn bɔ n ye championnat sɔrɔ. Mais Coupe du Mali n danna kelen ma o la. Effectivement o y'a sɔrɔ n joué to o yɛrɛ Coupe du Mali la n jouera comme remplaçant. Parce que n kun ye ballon ta Arayida la Joliba mɔgɔw tun t'o fɛ quoi. Bon komi ne ye vieux gaucher Jardin Ala ka hinɛ la Masiri Jɔb Man an bɛɛ tun bɛ gɛrɛn ani Juma an bɛɛ tun bɛ gɛrɛn kelen na. An tun bɛ gɛrɛn match kɛ Arayida la bon a kun man di Joliba mɔgɔw ye a ka équipe joueur k'u jouer quoi. Ne taara jouer ne suspend finale la ka ne bila remplaçant la. Ne jouera ballon tɔ 20 minutes 25 minutes. Effectivement o de kɛra ne ka Coupe du Mali fɔlɔ Joliba la. D'accord donc Bakari Jate Bakari ni Joliba kɔnɔ a ka compétition africaine i ka hakili b'a match dɔw la a kɛra cogo di? Ouais bon hakili b'a a caman na. Hakili b'a ni Union de Douala ka match aller Cameroun ani Vita Club o fana match aller Zaïre. Ala ka hinɛ Mayamugu Pele la Mayamugu Pele de y'anw batteur de. C'est a tun taa ni ballon ye a tɛ ballon di mɔgɔ ma retrait la. Vraiment taara ni ballon min a bɛ 100 bɔ a y'a bɛɛ ci jɔlen na. Effectivement a don yɛrɛ mɔgɔ caman y'i da tigɛ a la yan'an ka bɔ terrain kan. Parce que ballon banna 0-0 la a bɛɛ y'i da tigɛ a la a taara so. Reproche taara k'a la yen. An donnen hôtel la u ye reproche k'a la yen.
ala kɛ hinɛ la. D'accord. VAR jate VAR ni waati na muso b'i bolo. Wayi ne muso banna nin y'a san tatɔ y'a san 2nan. Awɔ ne muso banna nin y'a tatɔ y'a san 2nan. Cancer de sein de tun b'ale la. I ma muso wɛrɛ ta. O ma fɛn ta fɔlɔ. Den b'i bolo kɔni. Den 4. Bon ni kɛnɛmataw fɔra a bɛ 7 bɛ. A 7 awɔ. Ouais. D'accord donc VAR jate VAR ni bɛ mun baara kɛ sisan. Bon ne kɔni ne bɛ centre de formation o ye balontanakɔrɔw ka projet dilannen k'a di. An y'a di an y'a projet da ATT ɲɛkɔrɔ. ATT y'a financé. Ka daminɛ Yelimane fo Gawo ancien fila de bɛ stade kɔnɔ. Mais bura an ta ma ɲinɛ depuis 2005 o kɛra 2004 an y'a kalan kɛ ka bɔ o diplôme d'an ma. U y'an sara wari bila jouer mais an sara wari tigɛra sa bɛ depuis 2019. An tɛ sara. Awɔ an tɛ sara. Bon an bɛ centre min fɛnɛ b'an bolo o talen don otage la. E ka centre bɛ fan ne ka centre Wɛnzɛn. Centre Wɛnzɛn na. Ouais. N'a fɔra i bɛ balontanna dilan ne de Amiru Magalu. Ne de y'a formé Wɛnzɛn na. Dɔ bɛ yen sisan petini dɔ a taara Brest ko Ɲama Pape Sissoko. Ne de fɛnɛ b'o entraîner. Mais bura ninnu bɛ joueurs feere miliyɔn 30 u bɛna 10 de d'aw ma. 10 10 Wɛnzɛn direction u bɛ balo an ka centre wari de la. Olu fana jo sɔrɔ dɛ. Directeur min yɛrɛ bɛ yen san 5 filɛ nin ye a b'an ka wari minɛ nka a tɛ ballon san a tɛ foyi san ne de obligé len don ka taa yala n terikɛw dala ka ballon ni fɛn. Depuis 2005 anw ni hɛrɛ farala. Et puis a tɛ de y'a initié ka ancien joueur ta. Awɔ an de ye projet dilan ka taa n'a ye. Projet dilan ka taa. Awɔ yan'an ka taa 10 futa. N ka u kɛ centre de formation d'an ma stade la. An k'olu entraîner. Ala y'a kɛ mɔgɔ yɛrɛ bɔr'u la minnu ye coup ta. Parce que an ka entraîneur Bayiba an ka entraîneur ba Bayiba. Bayiba ka kade mɔgɔw ne ka mɔgɔ kelen b'o la n'o ye u b'a fɔ ma Abuta Abubakar Tarawele Abuta. O dilanna anw fɛ yen. I y'a ye hali n'a ka da o dɔrɔn ma hali n'anw ma se ka mɔgɔ wɛrɛ former olu sera ka coupe fɔlɔ ta Mali ye. O kɛra Coupe d'Afrique junior effectivement an ka mɔgɔ dɔ tun b'o la. Mais an ka centre talen don otage la dɛ. An de b'u entraîner an de b'a fɛn bɛɛ. Mais direction bɛ balo an ka wari la k'a daminɛ depuis 2005 fo sisan. Min yɛrɛ bɛ yen sisan o ta ka jugu a bɛɛ ye. Effectivement mais Ala b'an bɔ ɲɔgɔn na parce que ne b'a dɔn ne t'a dabila. Wɛnzɛn an mɛ k'a tun bɛ ka dilan a ko bɛ cogo di? A bɛ ka dilan hali bi dilannen bɛ yen parce que an bɛ yen par décret présidentiel. An bɛ yen par décret présidentiel. Décret présidentiel mɔgɔ mɔgɔ bɛ stade kɔnɔ an balontanakɔrɔ an bɛɛ bɛ yen par décret présidentiel. ATT de y'a conseil des ministres y'a voté k'anw bila yen k'anw sara yen 10 tigɛra sisan a bɛ depuis 2019. Depuis 2019. U y'a tigɛ. Jɔn y'a sɛ ministère des sports. Voilà bon a ma a kɛ kojugu kama quoi Papu. A y'a kɛ ɲuman de la parce que jama kun cayara. Ni ministre min nana o b'a ka tegulila don a la, o b'a ka mobili kolaw don a la, mɔgɔ cayara o kun cayara n'anw yɛrɛ ye. Sisan Papu de nana ko ni mɔgɔ ma kalan kɛ a b'o bɔ a la minnu y'a kalan kɛ olu bɛ min ta a b'o fara anw ka wari kan a bɛ 20,000. Bon Ala nana girikara wuli ka Papu to a baara la a ma se ka ɲɛ. Bon o taara ka to cogo min na a bɛ ten. Ani ministre y'o ɲɔgɔn ministre min yɛrɛ bɛ yen sisan kɔsani sisan an y'o ɲɔgɔn ye a bɛ siɲɛ 2 bɔ k'a fɔ a ye o sera. An kɔni an dɛmɛbaga ye Ala de ye ani aw n'aw sera ka to k'a fɔ hali ni président y'a mɛn président b'a se k'a ɲɛnabɔ pour que a k'a ɲɛnabɔ. An fɛnɛ ye ministre des sports tulo b'an na nin waati in na. An fɛnɛ ye denbagatigi de ye an kan ka balo la. Bakari Jate Bakari e kulen ne marquera pas de but Sori Kuruma a waati sɔrɔ Joliba la. A ye ne sɔrɔ Joliba la effectivement. A don a match kɛra i ɲɛna. Ouais a match kɛra. Ala y'an dɛmɛ a match la parce que balontan y'o ye quoi. Don bɛ mankan mɔgɔ ma. Bon Ala y'a don ɲɛ an bolo a ɲɛna an bolo an y'u ci a tora bon ne sera ka écouler marqué. I sera ka écouler marqué. Awɔ. A sɔrɔ Sori Kuruma kun ye kuma b'a fɔ dɛ écouler de marquera pas de but.
Ado awajane. Effectivement. Suri nana dɔrɔn Seba ka to ala ka hinɛ Seba. Seba ko Suri e ni jɔn bɛnna nin kan. K'a fɔ ko écouté bi don. Ne n'ale de tun bɛ jouer axe la. Suri ko k'ale fana t'a kalama parce que o dɛmɛ a kɛ de pour que ka balontan diya quoi. K'ale fana t'a kalama. Ado awajane. O écouté de wagra wadi. Effectivement do ma diya minɛ. N tɛ san wɛrɛ kɔni diyara ne na parce que équipe nationale fɛnɛ fɛ ne tila ka miiri Kirimu marqué a san. Wa ala y'a san diya ne yɛrɛ la. O yɛrɛ de kɛra ne tɔgɔ bɔ kun ba yɛrɛ kosɛbɛ. Parce que o y'a sɔrɔ o maire bitère ye Faransi. U nana yan nɔ an ni Maroc joué yan. Bon ala y'a kɛ a don a ma se ka bi don. An gagnera mais an ma se ka qualifier. O ka équipe nationale ko kɛra cogo di Bakari? I ye match caman kɛ équipe nationale la, i wulila équipe nationale la siɲɛ caman. Wayi ne wulila bon n t'a a da dɔn quoi. Mais ni mɔgɔ minnu fɛnɛ filɛ n ta ka ca ni bɛɛ ta ye. Tiɲɛ diya yɛrɛ la. Parce que ko Issa Kolon taara a vérifier. Comme ale y'a entraîneur ka président ale y'a vérifier ka la ale ko ko don la ale de y'a fɔ ne y'a sɔrɔ ne t'a kalama. Ko ne fɛnɛ ni mɔgɔ minnu jouera ko ne fɛnɛ ka sélection ka ca ni bɛɛ. Ne ko o ye o lajɛ cogo di? K'a bɛ fédération kɔnɔ ale y'a lajɛ. Effectivement o de kama ne bɔra kalama. Parce que n'i yɛrɛ bɛ jouer est ce que i t'i yɛrɛ ne tun tɛ sélection compter t'a fɔ. Match duman a kɛra don min na ne t'a da décision n t'a fɛ. Mais n ka point fort kɔni kun ye min ye ça fait n jigila tɛ misɛnya balontan na. K'a fɔ k'i bɛ na moral tiɲɛ moralement non moral affaire de tun bɛ ne na. C'est que mɔgɔ tɛ se ka ne moral tiɲɛ balontan yɛrɛ. O de kun ye ne ka point fort yɛrɛ. Jeliba kɔnɔ fɛn sɔrɔla Jeliba kɔnɔ. Awɔ bon Jeliba kun ye cɛw n jeli yɛrɛ ye n wolola yen ka bɔ. N bɛ Joliba la tuma min na yanni n ka na Joliba la n bɛ Lafiyabugu. An bɛ Ne tun bɛ gardien de kɛ Lafiyabugu. Bon n bɔra yen n nana Bamakɔ fo n ka na jouer bon wolofa b'u bolo mais ko fo n ka na jouer Joliba fɛ. O de kɛra n nacogo Joliba ala y'a kɛ Buwari ko ne ye minɛ ka taa n don Joliba la. O de kɛra n nacogo Joliba la. N bɛ Lafiyabugu de n bɛ gardien de kɛ Lafiyabugu bɛɛ bɛ n'o gardien de biti de. Ah mais i tun bɛ se balontan na kosɛbɛ. Awɔ. Mais gardien nacogo la. Ouais bon gardien kɔni n y'a daminɛ n'o de ye Lafiyabugu. Sinon Joliba la ne jouera poste bɛɛ la n'a bɔra gardien yɛrɛ la. Joliba la ne jouera poste bɛɛ la. N'a bɔra gardien de biti la. Sinon Joliba la ne jouera a bɛɛ la. E sera a bɛɛ la. A bɛɛ. Ne la ka jouer Coupe d'Afrique la 9 yɛrɛ la contre Afia. Y'a sɔrɔ Joliba tagaw bananen don Keke ye ne na jouer. Elle a joué 9 là? 9 numéro 9. Mais mi-temps fɛ a ye bɔ yen ka taa ni mɔgɔ wɛrɛ ye. N'o tɛ n y'a daminɛ ni 9 ye. Mais mi-temps fɛ a nana mɔgɔ wɛrɛ bila ɲɛfɛ. I fana technique b'i la, tu étais très technique. Effectivement. Donc n bɛ 10 de kɛ Joliba la. D'accord Joliba la a ka fɔlɔ la ancien joueur a ka sɔrɔ cogo tun bɛ cogo di? A tun bɛ sɔrɔ kɛ cogo di Joliba la? U tun bɛ aw sara wa? A taara sponsor de tun b'aw dɛmɛ wa? Dirigeant de tun b'aw dɛmɛ wa? A ko bɛ cogo di? Non u tun b'an sara. Parce que Joliba la match tun bɛ n'i ye sari match kelen ta o wa kelen n'i ye Real ta o wa kelen bon n'i ye équipe tɔ ninnu ta olu bɔlen wala comme olu de ye équipe gɛlɛnmanba ye tɔ ninnu ye 500 500 bon ni kun y'o caman kɛ kalo la u b'a compter u b'a fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma. Y'a ka wari sɔrɔta kuma dɔgɔ dɛ. A waati n'a kuma don. Mais wa kelen fɛnɛ barika b'o la sisan wa tan na. Merci fɔlɔ wa kelen kun ka ca kosɛbɛ. Bakari ka ni balon tan k'a ye Joliba fɛ tan aw ka fadenkɛ Sad waati dɔ ma b'i nɔfɛ kɔni. Parce que ni mɔgɔ ɲɛna Joliba la ni ɲɛna Sad la dɔw fila dɔrɔn kelen tun bɛ b'i nɔfɛ. Awɔ bon i b'a dɔn Joliba ta kɛra Sad de tun bɛ Joliba bati kosɛbɛ. Bon batili nana digi u la ko k'anw bɛ wari minɛ k'an bɛ wari minɛ Sad la ko ka bi don Joliba. Bon n'anw dun bɛ jouer ne tun bɛ jouer Joliba la hali ni bi bɛ Joliba la i bɛ kasi kɔnɔ. I ye kɔnɔna kasi yɛrɛ kɛ bi in bɛ bɔ cogo min na. U ye nin fɔ don min na ne yɛrɛ tulo donna la parce que a bɛ kɛ don min na an ye Sad ci don min na Coupe du Mali demi-finale la 1-0 o don de u ye ne ta yɛrɛ fɔ. N'u ko ko k'an bila kɔfɛ u b'a fɔ ayi n'an y'a bila a bɛ bi don an ma. Parce que u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ quoi mais dirigeants de tun. Parce que u b'a fɔ k'o terikɛ ye yafa ye. O de digira n na c'est dirigeants don n tɛ n'a bɔra supporter don a tɛ digi n na quoi. Mais Keke yɛrɛ tun b'a la ala ka hinɛ a ne ko e yɛrɛ kumakan ye nin président i ye n ka entraîneur ye président e yɛrɛ entraîneur ko awɔ ko anw bɛ wari minɛ ko ka bi don Joliba ko n'i y'u ye k'a fɔ ko c'est vrai n ko bon
ne fana ma fɛn kelen fɔ ni bi bantan banna ne ka joliba ko banna pewu ko ne tɛ jouer joliba fɛ ala y'a kɛ a kɛra don ne ye bi di Musa ko ne ma a b'a tɛti ka don a ye set ci mais a don u ye ne ni tɔsaw gɛn carton rouge la o carton rouge la effectivement bon kaburu kɛra ne bɔra ka n ka moto ta ka n tilen o kɛra ne ka joliba ko bannen ne tatɔla o de la Bangunin na n nana tɛmɛ Madi Fofana ka yɔrɔ fɛ o y'a sɔrɔ n bɛ goudron kan n bɛ taa Madi Fofana ala kɛ hinɛ la a ye mɔgɔ bila ka ne wele o mobili ta ne nɔfɛ ka taa ne minɛ fo Bangunin yɔrɔ la ko ne ka sigi ko Madigo ko ne ka sigi ne seginna ka na Madigo ko wayi ko champion ka Kayi gardien ba in ko champion o de kun ka jubilé bɛ yen ko ne bɛ se ka taa jubilé la ne ko ni n balintana ɲɔgɔn ka jubilé la n ko pourquoi pas an tɛ taa jaa o y'a sɔrɔ Esat de kun taalen don jubilé in na bon u y'o fɔ ne bolo a ye mɔgɔ caman caman fɔ k'olu bɛɛ taara ne ko non ko problème t'a la n ko n bɛ taa ko n bɛ taa don jumɛn ne ko don jumɛn ye tali a ye don fɔ ne ye ne nana ne n'a taara ala ne bɛ terrain kɔnɔ journaliste dɔ ko wayi ko ne y'a signé Joliba la Esat la a banna ne Bamakɔ bɛɛ duru dɔ y'i to yen ka téléphone fixe ci k'a fɔ ko Bamakɔ gannen don dɛ ko ne kana na ko ne bɛ to yen ne ye kalo kelen ɲɔgɔn Kayi ne kun kan ka taa Sénégal de ne ma sɔn ka taa Sénégal ne ko ne b'a kɛ Kayi ne y'a kɛ Kayi i y'a ye ne tacogo Esat la i taara Esat la de i taara Esat la joué fo doublé kɛ Esat fɛ 95 ne y'a bila olu la awɔ i ye doublé kɛ Esat fɛ doublé kɛ Esat fɛ 95 awɔ ne y'a bila o san yɛrɛ ko ne kɛ 16 ans ko ayi ko ne tɛ 16 ans ne y'a bila o san la kelen i joué Esat la o de kɛra ka carrière awɔ o de kɛra fɛn saison bannen yɛrɛ n ye saison bila 95 awɔ ne bantan dabila o yɛrɛ d'accord i ye doublé kɛ Esat fɛnɛ na awɔ n ye doublé kɛ Esat la d'accord donc Bakari ni Yabaga teriya a ko bɛ cogo di a ma joué aw ka balontan kan kɔni a ka tɔn non ne ni Yabaga teriya an faw yɛrɛ ɲɔgɔn dɔn o sababu yɛrɛ la a bɛ ko baramɔgɔya quoi an fila an si tun t'a dɔn an ye 200 sɔrɔ tuma min na bɛɛ b'a di ka so u k'a kɛ nasɔngɔ ye a ka dumuni kɛ fo wari nana sɔrɔ an jɔnna an ka famille ye fo k'a ban vraiment an filɛ yɔrɔ min na o fɛn de b'an kɔ o duwawu de b'an kɔ i y'a faamuya an ka fɛnɛ taara Segu Bison na i ni Yaba taara ɲɔgɔn fɛ an man dɔn a ye du di Yaba ma i ta kɛra min ye bon ne kɔni ta kɛra bon o y'a sɔrɔ c'était ne faninba ye bon ne de kun ye du wɛrɛ mɔgɔ dɔgɔninw ka wala ne ka dɔgɔninw ka mɔgɔ ne y'a kɛ wari e t'a kɛ wari awɔ k'a di n fa ma ka sɔrɔ ka taa Segu o y'a sɔrɔ daru ninnu fitinin o y'a sɔrɔ daru fitinin o y'a sɔrɔ daru ma ale ma balontan ne kun taa n'ale Joliba terrain na ne bɛ n ka maaw don a kana ne fa tun b'a fɔ ko ne ka don n bɛ maaw don a kana n b'a bolo minɛ an bɛ taa entraînement yɔrɔ la ne fɛnɛ taara ale don minimum na voilà d'accord Bakari Jate Bakari Mali balontan nin waati in na i ka hakilina ye jumɛn ye kan Maroc ani Maroc de bɛnna Coupe d'Afrique la an ka poule la Maroc bɛ yen Zambie bɛ yen ani Comore donc poule nɔgɔman tɛ i yɛrɛ hakilina ye min ye vraiment balontannabaw b'an bolo balontan ɲumanw b'an bolo mais e yɛrɛ ka an ka Côte d'Ivoire balontan 5 minutes ka balontan bɛɛ cɛn balontan bɛ cɛn walayi ne yɛrɛ ko non ko est ce que n ko Mali balontan parce que ni balontanaba wala parce que ninnu t'an bolo fɔlɔ an yɛrɛ bɛ jouer tuma min na professionnel saba Gassou Samake Vieux Pathé Kaloga olu saba de b'an ka pro mais sisan professionnel bɛ se ka 20 ni 6 yɛrɛ mais an ka balontan bɛ cɛn tan mais ne yɛrɛ ko n ko hakɛ de bɛ sɔrɔ effectivement grand frère dɔw bɛ yen olu sara position dɔw la non c'est pas bon balontan na balontanna kɔrɔw sara position dɔw la non position man ɲi dɔw bɛ yen mobili sɔngɔ yɛrɛ tun t'u k'u ta pusu-pusuni na ka fini kɛ ka pusu-pusuni kɔnɔna fɛ parce que mobili sɔngɔ t'u k'u pousser fo Gabriel Touré parce que grand frère dɔw passera ten tɔgɔ fɔ de man di ye k'u bila pusu-pusuni na fo Gabriel Touré fo Gabriel Touré parce que mobili passé tɛ yen n'i ye Jardin ni Kunanta ye ani Yuba kɛra bɛɛ ɲɛna Yuba Cissé bɛɛ yala la dugu kɔnɔ hali gouvernement au moins i bɛ se ka ninnu furakɛ parce que a saba bɛɛ international kɔrɔ hali k'u ta ka taa entretien k'u la mais a bɛ bɔ joona a bɛ bɔ an ka ɲɛmɔgɔw de la bɛɛ sara ten bɛɛ sara ten o bɛ bɔ an ka ɲɛmɔgɔw de la an ka balontan ɲɛmɔgɔ olu de bɛ taa
karisa man kɛnɛ karisa bɛ ta mais ayi bɛɛ y'u ye u bɛ dugu kɔnɔ fa b'u la u tɛ se ka entretien u bɛ se ka entretien bɛɛ y'i ban o la. Bari y'o ɲininkali ye. Ok, wari ɲininkali bɛ ne bolo komi i bɛ san kalɛri bannen kɔfɛ i ye sari kɛ ka joliba kɛ n'o dirija ma cogo di komi i ye santirisi o kɔfɛ i ko Amadu Dawu ye i ta kɛ wari ye wari joli kunna wagati. Ne ka wari bon parce que ne ka wari tun bɛ 6 millions bɔ. Awɔ 6 millions. Ne ye n fa ni baga n ba fila ka so ci k'o jɔ ka wari tɔ di n ka levier ma. Dumuni sɔngɔ in kɔfɛ parce que olu de tun jɔrɔ bɛ ne na ni n bɛ internet na ban i b'a sɔrɔ bɔgɔso ne ba fila tun bɛ da bɔgɔso de kɔnɔ a ɲɛginnen don fo camancɛ bura ni san nana 6 heures du matin ne bɛ boli ka don an ka so de n yɛrɛ bolo so binnu quoi ne bɛ don ne ba yɛrɛ bɛ kan to an ma sa koyi fɛn ma bin an kan ne ko wala n ko o yɛrɛ de kun mais ne ye wari sɔrɔ dɔrɔn ne ye n ka fila bɛ ci ka jɔ o de kun ye ne yɛrɛ ka fɛn. Ni san ni joliba cɛ bɛ cogo di sisan. Bon joliba ta ko ka gɛlɛn ne bɛ taa Issa de bɛ ne wele a ka fɛn bɛɛ la ka réunion ka fɛn fɛ parce que joliba la dɔw bolo n tɛ jolibisi ye. I ye jolibisi dɛ i ye nin baaraba kɛ joliba ye. mais dɔw bolo u bɛ ten hali a dirigeant dɔw bɛ yen olu bɛ ten u bɛ ci bila n dɔgɔnin da ka na fɔ n ye tuma bɛɛ. Daru na. Ayi daru tɛ an dɔgɔnin dɔ bɛ yen u bɛ bureau la u b'a fɔ ye ko ko karisa ko k'e tɛ jolibisi ye n ko non mɔgɔ tɛ jolibisi ye ka tɛmɛ ne kan mais komi yala ba Issa la Issa de bonya dɔ kɛ ne ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ wuli don walayi Issa de ne bonya trop tɛ parce que ko joliba ye n bonya mais bari équipe fila in tɛ kelen quoi pression bɛ joliba la a tɛ Issa la Balintanko la kɔni. Awɔ Balintanko la pression bɛ joliba la a tɛ Issa la parce que joliba la ni a fɔra ko an ni Issa bɛ lundi non hali démarche non i bɛ parce que hali n'o y'i tatɔ i kɛrɛ kan bɔ dimanche nin kɛ yan ko Issa platini bɛ taa biru la ou bien fɛn parce que a tun bɛ tellement que Karonga yɛrɛ pression b'ale yɛrɛ kan a bɛ ɲinɛ samara ko internat kɔnɔ ka taa i jɔ fo yɔrɔ dɔ in na ko ale ka taa dɔn a ka samara bɛ yɔrɔ mun ye président yɛrɛ non pression bɛ joliba la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la pression bon Issa dun na n'i bɛ jouer la contre joliba wala i tɛ bɔ Issa ta kalama t'a dɔn yɛrɛ mɔgɔ t'a kuma f'i yɛrɛ bon ne dun tun bɛ jouer Issa la n sago awɔ Sɛki fɔlɔ de kɛra ne ka entraîneur ne tun bɛ ballon fɔ a ko Sɛki yɛrɛ b'a fɔ a ko Sɛki sigilen a b'a fɔ a ko dire défenseur ko n ka kun ba bon o de kama ne ko n ko Issa la pression min tun bɛ Issa la joliba la a tɛ Issa la parce que i t'a dɔn Issa la yɛrɛ supporter t'a kuma f'i ye mɔgɔ si t'a f'i ye mais joliba la u b'a f'i ye. Bakari ka fan ko kɔni nana ko n ka finna ko u bɛ fɛ ka Orange Money tigɛ k'i ye k'i ka Orange Money numéro d'u ma n bɛ ne bolo Orange Money numéro la 79 08 63 51 donc o tulo b'a la mun ye inspection du travail la Cheikh Amala Traoré a fana o y'a ɲini fɛ kosɛbɛ ko ne nana ko n k'a fɔ k'i ka numéro d'u ma k'u bɛ Orange Money tigɛ k'i ye 79 08 63 51 donc Bakari ka fan tulo b'a la ni mɔgɔ minnu bɛ se ka Orange Money tigɛ k'a dɛmɛ Burkina mɔgɔ bɛ dɛmɛ la 79 08 63 51 o ye Bakari ka numéro ye. Bakari i t'a dɔn Mali ka potentialité la joueur bɛ prime min sɔrɔ sisan prime de sélection o n'aw ta a ko bɛ cogo di. ka ja ɲɔgɔn na dɛ. A ka ja ɲɔgɔn na. oui a ka ja mais sisan présélection 750 000 francs anw taara jouer Cameroun kɔsani na 91 1000 de dira an ma 10 000 francs. 10 000 francs. 10 000 francs. N'o ni san joueur o tɛ la. 1000 de dira an ma walayi ni minnu taara o tulo bɛ n fɔ ka na. yɔrɔ n tɛ fɛ ka taa ni mu o fɛn fɔ o ye n jigilamisɛnya Mali Balintanko la i b'a dɔn anw ye tournoi de kɛ yanni an ka taa Cameroun an taara fo Pointe Noire Congolais minnu bɛ yen Malien minnu bɛ yen olu ko ko aw mana joona ko anw nana ciw quoi ko a ma f'u ye k'u b'a to n'an taara Cameroun u bɛ taa wari d'anw ma yen ala y'a kɛ an taara ten ala y'a kɛ bon problème bɛ Mali la ko gɛlɛyara Musa minɛ kɛra wari kun tɛ an bɛ problème na u ye 10 000 francs na an ko problème foyi t'a la an ye 2000 minɛ k'a bila an kun
kan Cameroun ma u bɔra kudu kɔnɔ Mali bi jan a don an y'u ɲɛ da kira kan parce que an ko n'an seginna ka na yan dɔrɔn ko n'an nana an b'u ci bon u ye wari min taara dɛ kongolɛw taara ni wari min an ka dirigeants y'o wari minɛ k'o wari don hôtel ni karamɔgɔ na u b'a fɔ an ka wari d'a ma an y'o réclamer min kɛ an natɔla u y'an bɛɛ bɔ a la fɛn fɛn taara u y'an bɛɛ bɔ a la o ye jigila misɛnya Mali balidanko la dɛ parce que mɔgɔ yɛrɛ ma ɲininkali kɛ minnu b'ale la u bɛ min u nana ka mɔgɔ wɛrɛw ta u n'u ci en 2-0 n y'o de fɔ Mali balidan a tɛ parce que balidan t'a bolo balidan mais hakɛ de bɛ yen hakɛ de bɛ yen bura an ka balidan bɛɛ kɛ ka ban n'an bɛ taa avion na an bɛ jigin Abidjan de an b'an sigi 14 heures fo su 21 heures an tɛ dumuni kɛ an tɛ foyi kɛ an ka wari bɛ mɔgɔw kun jɔlen b'an kɔfɛ an ka wari b'u poche kɔnɔ dumuni sɔngɔw t'a di ni ala na kɛrɛse n'a ma se hôtel la an tɛ dumuni kɛ an sɔrɔ silamɛ de kun fanga bɛ la mais an bɛ bati n'an nana an bɛ dɔgɔya i tɛ se ka kuma parce que se ka kɛ 100 jours la n'o kɛ 100 jours la u tɛna bilen o tun bɛ k'anw na an sɔrɔ silamɛ de kun an bɛ don avion kolon kɔnɔ n'an donna avion kɔnɔ an taara Gabon yan'an ka taa Yaoundé an donna avion kɔnɔ ka taa Gabon an ka Gabon ci 3-1 platine Seydou Diarra platine de keleya 30 bɛ don o su yɛrɛ bɛɛ Gabon y'anw gɛn ka bɔ u ka territoire kan k'an ka taa ka bɔ yan k'an ka taa yɛrɛ u y'an bila avion kolon kɔnɔ yani Gabon ani Yaoundé cɛ mobili avion boîte de cira sanfɛ an kana jigin Yaoundé komi ala ka mɔgɔw tun b'an cɛla quoi an kana jigin Yaoundé avion jɔra pisi kan pisi bɛ kɛ tulu ye an bɛ bɔ avion kɔnɔ a pisi bɛɛ ye tulu k'u b'o dilan k'an ka don o kɔnɔ ne ko non ne tɛ don n ko hali ne bɛ taa n sen na Yaoundé ne bɛ taa n sen na n ko ne tɛ don effectivement bɛɛ ko ten ko an tɛ don a kɔnɔ an ka don kari kɔnɔ an ka taa an donna kari de kɔnɔ ka taa jouer Yaoundé i y'a ye ni y'a fɛ an tun bɛ voyager fɛnkolon na walayi anw ka voyage si tun man ɲi an tɛ dumuni kɛ a si la n jɛɲɔgɔnw bɛ k'a mɛn yaba ninnu bɛɛ b'a mɛn olu bɛ siran kuma ye bon ne ko mɔgɔ min ye ne wele radio la ne b'a bɛɛ de fɔ ne ye balidan dabila mais i tɛ se ka kuma n'i kumana u b'i bɔ équipe nationale la kuma dɔ kɛra la an ka classement bɛ kɛ ni koloni ye sigi bɛ da la koloni ni ala na kira cɛ ne bɛ se ka livre bɔ n ka balidan na livre ko minnu kɛra na ne bɛ se ka livre bɔ walayi a tɔ yɛrɛ bɛ to Bakari an ye weleli diyara ye donc sisan welekan laban minnu b'u bolo ani kumakan laban minnu b'u bolo ɲɛsin an lamɛnjɛkuluw ma an bɛ fɛ k'i ka welekan n'i ka kumakan laban fɔ bura ne kɔni ne bɛ Mali bɛɛ fo vraiment an ka denmisɛnninw k'u kɔkɔrɔma don kosɛbɛ quoi ninnu filɛ nin ye n b'a dɔn Mada la ni Maroc ta an bɛ sɔn ka taa yɔrɔ jan Maroc la dɛ ne yɛrɛ sɔnnen don u ma i sɔnn'u ma balidanabaw de b'an bolo mais u bɛ denmisɛnninw kɔkɔrɔma don ne yɛrɛ bɛ fɛ Mali dɔnnikɛlaw kɛ wuli quoi bura an bɛ Cabral ta san min na i b'a dɔn résultat tun bɛ fɔ an ye depuis vendredi an bɛ jouer dimanche n jɛɲɔgɔn tulo bɛ na walayi résultat tun bɛ fɔ ni mɔgɔ ko daga tɛ balidan na nkalon don voilà an ka dɔnnikɛlaw k'a essayer ka Mali dɛmɛ dɔɔni quoi k'an ka denmisɛnninw dɛmɛ o fɛn Abidjan ta ye ne y'a ye ne ko n ko fɛn don n ko hakɛ don mais en 5 minutes k'an ka balidan bɛɛ tiɲɛ 5 minutes k'a bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ si ma tiɲɛ tugun dɛ layi ne yɛrɛ tun bɛ ɲini ka sa mais Bakari ni qualité ba tun b'i la i ma mɔgɔ sɔrɔ kɔ kan mun bɔra i nɔfɛ dɛ kɔ ka club dɔ o ma o kɛ an ka taa na ninnu ka bɔli tun ka suma i tɛ se ka bɔ o kɛlen bɛ ka datugu fan bɛɛ fɛ fo ni ala ɲɛn'i ma i bugini nɔfɛ a kɛ bɛɛ ɲɛna i kɛ bɔ n tɛ an ka bɔli tun ka suma dɛ vraiment Bari komi ko centre bolo i ka centre mɔgɔw don a la cogo di ani bɛ tali kɛ âge jumɛn na bon an bɛ tali kɛ à l'âge de 10 ans i bɛ don u bɛ 1000 de sara kalo la 200 o 200 n'o 1000 o ballon sɔngɔ de ka kɛ ani denmisɛnnin banana a bɛ kɛ k'o furakɛ mais ne yɛrɛ t'a sɔrɔ parce que ni balidan ye ne ka sɛgɛn de don centre min filɛ o ne sɛgɛn de don n ka balidan sɛgɛn don n y'a stage kɛ ka bɔ ka denmisɛnninw former mais n yɛrɛ ma deli ka 500 dun n ka mɔgɔw la ne ka balidan min feerela a bɛ 40 bɔ mais ne ma 500 dun a la
effectivement n'a bɛ n dɛmɛ n'o tɛ kɔni 100,000 ne m'a don a la. D'accord, n'Ala sɔnna ko bɛ trop mais a ko bɛ siyɛn n'Ala sɔnna. parce que ne tun bɛ fɛ ka taa fanga la ne tun tɛ taa fanga la. N bɛ taa plainte don fanga la. I ka moto bɛ mon gars. Merci bien Val merci. Val. An ni ce a ni baraji ala ka sini kɛnɛya da. Amina.